duguba ko dugutigi a bɛ cogo di cakala fama ye dɛ alhamdulillah ko bɛ kaɲi denbaya bɛɛ ka kɛnɛ ko bɛ cogo di ça va bien alhamdulillah alhamdulillah i n'a fini ko kɛ problème foyi t'a la ne ma ko faransi bi na ko bana jugu bɛ ye dɛ i mɛna faransi ye bana ni yɛrɛ kɔlɔsi dɛ i y'a mɛn ne ma ko faama ye so jɔ sanfɛ bɛɛ bɛ sanfɛ bɛɛ cɛ i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ bana ni ka jugu dɛ a bɛɛ ni ala cɛ ko kaɲi i yɛrɛ kɔlɔsi ne filɛ nin ye ne tɛ maliyɛn si ka fini ko n tɛ farafin si ka fini ko min bɔra faransi m'olu ka fini ko sinon a bɛ cogo di ko bɛɛ ka kɛnɛ alhamdulillah bon wula fɛ min ka fini ta o i y'a mɛn a problème foyi t'a la alhamdulillah cɛ ka don wari di dɛ salamu alaikum alaikum salam dugutigi o bɛ fɛrɛ donna na cɛ n donna na fana ma sɔrɔ sisan finiko fana n donna finiko la dugutigi a gɛlɛyara donc i t'a tɔ bɛna kɛ finiko de san wa cɛ bana ma sɔrɔ dugu kɔnɔ bara ma sɔrɔ cogo di o bɛ bila finiko la i jalen na ye o bɛ dugu la ala dugutigi ni ma solution wɛrɛ ɲini tɛ cogo wɛrɛ n ka cɛ ala ka fɛn tɛ bɛ se ka to na n'a fɔra ko dugutigi yɛrɛ dugutigi tɔ n ko bɛ finiko la est ce que a ka gɛlɛya a ma nɔgɔ dɛ dugutigi a ma nɔgɔ dɛ i bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ i bɛ nin bila quoi a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ o tiɲɛ mais hali siyɔ bɛɛ bɛ ka don non ne tɛ maliyɛn ka fini ko dɛ ne b'a ka faransi ka fini ko bana t'olu la o fana finiko a bɛ woloma quoi a bɛ woloma kɛ o fana e t'a kalan ko bana min a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ fan bɛɛ a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ se ka tubabu a bɛ se ka hali a bɛ yɛrɛ la e mun jɔlen filɛ a b'i la ɲɛ b'i fasa cogo la e bɛ taa yɔrɔ jumɛn sa kana maga ne la dɛ kana fɔ faama ɲɛnɛ dɛ kana fɔ mɔgɔ si ɲɛnɛ kana taa fɔ dɛ dugutigi ni finiko dugutigi